Min kɔkan kibaruyaw ye an bɛ olu daminɛ min ye Senegalikaw fɛ yen olu ka douane ale y'a bolo da drogue caman kan min musaka bɛ taa se sefa wari $89 ma. Wariya in u kɔni y'a kɛ alamisa tɛmɛnen u ka yɔrɔ min n'o ye Ɲanawukaw fɛ yen Kolda ale marabolo kɔnɔna na drogue in sera ka minɛ Koniwarekaw fɛ u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ye ale min ye fanga ŋwaradabaw ka belebele nin waati na si bɛ san 81 na ale ka tɔn maaw y'a yira juma don k'a ka to tɔn kunna n'o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ye a dun y'a yira sango k'ale bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la kɛnɛ in kan Laurent Gbagbo a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin AES jamanaw ma ka welewelemada kɛ Mali bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sabula a y'a yira sa ka fɔ ko janfa min bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na Mali kɔnɔna na bi ko Mali ka kan ka dɛmɛ kosɛbɛ ni ye CEDEAO ye k'u bɛ ka baara min kɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ ɲɛ b'u bolo ja la ko waati kelen de la ale CEDEAO kelen ma la ko ni Mali ka se ka kuma ko bɛ se ka bɛn cogo min Laurent Gbagbo y'a yira sa ko min ye AES jamanaw ye u ka fɛɛrɛw sigi sen kan wa a y'a ɲini fana ka fɔ min ye jamana ninnu ye u k'u cɛsiri Mali ko ale bɛ degun min kɔnɔ na ko waati la tɛmɛ don ko n'Ala sɔnna ma ko a bɛ ban Nigeria jamana ale ni Allemagne jamana y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baɲumankɛ tɔn dɔ olu dɛmɛni sigi sen kan ani kɛnyɛrɛye sigilamaw min ye euro wari $365 ye u bɛn'o de kɛ sa ka sɔrɔ dɛmɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kuranko ta nasira fɛ sɛnɛko ta nasira yiriwali ani kɛnyɛrɛye sigilama minnu bɛ Nigeria ka se ka olu dɛmɛ cogo min na RD Congo kɔnɔna na bana jugu min n'a fɔ ma ko Ebola ko yiri olu ka bolofara min Ituri-kaw olu fɛ yen kibaruya in kɔni bɔra ka bi k'a yira sa ko juma tɛmɛnen Addis Abebakaw ka ɲɛnajɛ senfɛ diɲɛ farafinna kelenya-tɔma ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu sigilen don kɛnɛyako kunna olu ye kibaruya in danganamaya bɛɛ lajɛlen ye ko Ebola ko a yera ko kura tuguni RDC maaw fɛ yen Faransiikaw fɛ yen Canal Plus directeur n'o ye Maxime Sada ye kari tɛmɛnen a y'a yira sa kankaw ka jabɔ senfɛ n'o ye festival de Cannes ye ko ale kɔni bɛna dɛmɛ tigɛ maaw la sinimabɔla minnu bɛ yen bi n'olu kɔni ye u bolonɔ bila sɛbɛn bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Vincent Bolloré ma ko sabula o de y'ale dɛmɛbagaba ye a ka baara la min ye Maxime Sada ye a ko nin waleya fila tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ min ye jabɔlaw ye olu k'u bolonɔ bila sɛbɛn n'o ye pétition ye ko ka Vincent Bolloré kɔn ka a dɔgɔya k'olu n'u ka tila ka jɛ ka baara kɛ olu ka wari ta ka d'u ma k'o tɛ se ka ɲɛ Russie ni Ukraine ko olu kɔni ye kɛlɛden falen kɛ min ye maa 205 ye sɔrɔdasiw la sa kɛlɛkɛdagaw la minnu minɛna fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ waleya in k'o kɛra ka kɔn min ye Trump ale tun ye laseli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan min sɔrɔla ko bɛnkan in bɛna to sa kɛlɛkɛcɛw ale ni maa minnu minɛna kɛlɛdagaw la olu falenni bɛ se ka kɛ cogo min diɲɛ seleke naani tɔ min sigilen don kɛnɛyako kunna a y'a yira kari don k'a yira sa ko jɔrɔnaba b'a la jɔrɔnaba min b'a la o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ebola ye k'a kɔni yera RD Congokaw fɛ yen zen ta k'a ma ka bon kosɛbɛ ko ni fɛɛrɛ bɛ se ka sigi yɔrɔ caman na yaasa ka se ka bana in kɔn cogo min na ko o y'ale ka laɲini ye Francis Ngannou ale kɔni ye Philippe Lance tasi boxu o senfɛ o la sa maa kofɔlen n'u b'a wele ko Predator ni Cameroun ka don ale ye se sɔrɔ boxu la wa boxu in kuma kun cayara kosɛbɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko a y'a fɔ cogo min a ma taa yɔrɔ jan na koyi kɛlɛ daminɛ bolokuru ɲɛfɔlɔ kabale y'i da Predator ale bɛ ka taga ni a ka siraw ye fala ye sifinw olu ka Coupe d'Afrique bɛ ka taa nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marocains fɛ yen Mali ka bɔko filanan a ye 2 wɛrɛ kɛ tuguni min ye Angola tɛmɛnen kɔfɛ fu ni fu kunun ko Mozambique an n'o fana ye 1-1 kɛ olu kun ka 1 banna fo ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ k'o kan nka bisanga 65 nan na an ka cɛden dɔ ale kɔni ye bi belebeleba bi ɲɛnamaba dɔ don bi min n'o y'a to sa a kɛra 1-1 ye an ka bɔko laban Tanzanie min ye bɛɛ lajɛlen dasi an ka groupe kɔnɔ an n'ale de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma araba nata in na FC Jara ni Joliba